a jala ka fo sonkera o ma benkera o ka o bena do bala a do be talike anga finitigi minnu be no ye polisilakaw ye olu ka minan kɛngrɛnne no ye statut des fonctionnaires de policiers ani fana maa minnu be ye limanaw ni ayiwa baara ni baara tiɲɛni bolo yani ka baara wɛrɛ sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko chômage technique walima i taara sɛgɛn lafiɲɛbɔ yɛrɛ la k'a sɔrɔ baara ma sɔrɔ fɔlɔ ko waati kunkurunin bɛ ta o la kalo saba a bɛ bɔ kalo saba la ka taa bila kalo wɔɔrɔ la walasa ka se ka baara yɛrɛ a kana kɛ baara tila i la pewu o ɲɛfɔli kɛra l'essor kɔnɔna la bi an bɛna an da don o la o mana bɔ yen nɔ le soir de Bamako fana kumana min ye soir de Bamako ye ale ka ɲɛfɔli la bi a y'a jira k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔn ye ba dɔ ye o bolodalen don Mali kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye embargo ye n'o ye gɛrɛntɛ min binnen don Mali kan CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a jarala k'a fɔ mai kalo tile 9 natɔ in na Abidjan n'o ye Côte d'Ivoire faaba ye ayiwa ko sigikafɔ dɔ bɛna kɛ walasa ko in a bɛ lahala min na sabu CEDEAO yɛrɛ ɲɛmɔgɔ dɔw sen tɛ ka ɲɔgɔn faamuya Mali ko in na dɔw ko embargo ka wuli dɔw ko ayi k'a kana wuli yani o ɲɔgɔn ye cɛ a bɛ n'a fɔ u bɛ ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ bɛn ka se ka kɛ kow la an bɛna an da don o fana na le soir de Bamako ale kɔnɔna la limana o mana bɔ yen nɔ l'indicateur du renouveau fana bɛ yan a ko min ye Basidiki Ture ka ko ye limana n'o y'an baarakɛ ɲɔgɔn ye Basidiki Ture ayiwa ale ka sugandili ka taa bila cakɛyɔrɔ la haute autorité de la communication limana Basidiki ko maa si tɛ ale ka ko in nɔ ni Mali premier ministre tɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga o la Basidiki a y'i kalen kɛ siɲɛ ko in kɔni a bɛ lahalaya min na bi a bɛ n'a fɔ danbe ka kari ale ka danbe n'a ka hɔrɔnya de la k'a sɔrɔ ni a ko ma se ko a bɛ kale kunnafoni yɛrɛ baara a b'o bila pewu wa a bɛ ɲɛmɔgɔya min na n'o ye ASEP ɲɛmɔgɔya ye k'a b'o fana bila walasa kiri k'a ka baara kɛ an bɛna an nɛ don o la sisan indicateur kɔnɔ o mana bɔ yen les échos welewele fana kumana lemana écho y'a jira k'a fɔ lafasali kuluba fila min bɛ Mali kɔnɔ yan n'u bɛ baarakɛlaw tɔgɔ la min ye CSTM ani UNTM ayiwa k'olu farala ɲɔgɔn kan ka gafeba dɔ dilan gafe in bɛ mun ko fɔ ko ka dɔ bɔ fantanya la an bɛna an da don o fana na sisan Nouvelle Horizon ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko an ka pankurujigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la ko yɔrɔ in ko lakana belebeleba de bɛ ka sabati dɔ bɛ ka fara lakana kan ayiwa ka sababu kɛ mun ye ko an ka service de renseignement maaw ye olu ye kunnafoni di kɔsɔ in na ka maaw ladɔnniya k'a fɔ bamanciw limanaw k'u bɛ fɛ k'u labɛn ka bamanciya wale ta ka ɲɛsin an ka duguba dɔw ma o dɔ la Bamako b'a la o de la ko pankurujigi kɛnɛ in n'o ye aéroport international président Modibo Keyita Senu k'u ye lakana u ye dɔ fara a kan ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔna la ko sariya kura dɔ bɛ na ta a ma ta fɔlɔ nka a bɛna ta limanaw ministre min bɛ yen n'ale bɛ diinɛ ko kunna Mamadu Kone ale ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye walasa ka kuma o ko kan sabu ko nin wagati in na an ka misiriw kɔnɔna la ani wajulu bɛ ka kɛ cogo min na limanaw a sera sariya ka don a ko la sa Nouvelle Horizon de y'o fɔ an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni min ye o ye l'indépendant ye l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko nin ye musolaka dɔ ye aramata togo la limanaw musolaka in ye kalanso dɔ bɛ yen a filɛ nin Selenge ni o ye école B de Selenge o ɲɛmɔgɔba o directrice ale de kandigɛra a ka bureau kɔnɔna la limanaw hali sisan ɲɛ ma se ka dɔn o la Selengekaw de wulila ka taama kunungo alamisa ko fo sariya ka i jɔ a jɔyɔrɔ la an bɛna a kunnafoni laban ni o ye l'indépendant ale kɔnɔna la min ye l'essor ye an b'a daminɛ ale la limanaw l'essor y'a jira k'a fɔ nin wagati in na conseil national de transition n'o y'an ka député minnu bɛ faranjɛla fanga kɔnɔ ayiwa k'olu sigira kunungo ka min ye sariya boloda 5 ɲɔgɔn na ayiwa k'u bolo wuli ka sɔn o ma o sariya 5 ninnu na min hakili tora min na kosɛbɛ ni maa bɛ se k'a fɔ ayiwa bolo wuli cayara o la o ye polisiw ka koɲɛ ye an ka lakanaba minnu bɛ yen polisiw k'u ka minan kɛrɛnkɛrɛnnen n'o y'u ka statut ye ayiwa ko sɔn kɛra o ma bɛn kɛra o kan ani fana chômage technique maa minnu bɛ yen fana ni a na kɛ i ma baara sɔrɔ walima i ye baara sɔrɔ limanaw yɔrɔ i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la gɛlɛya bɛ kɛ yen baarakɛlaw bɛ bila ka taa so fɔlɔ ko a ye taa aw jɔ fɔlɔ a bɛ fɔ min ma ko chômage technique o furanjɛ ninnu kɔnɔna la ko hakɛ min bɛ di baarakɛla ma n'o ye a tun bɛ kalo 3 de la ko nka a bɛna bɔ kalo 3 la ka taa bila kalo 6 ɲɔgɔnna na sɔn kɛra o fana ma bɛn kɛra o kan l'essor ka ɲɛfɔli la conseil national de transition maaw n'o ye CNT ye ayiwa ko sariya fɔlɔ min ni o taara an bɔra ka min fɔ sisan nin t'a bannen tɔw bɛ yen nɔ l'essor ka fɔla fɔlɔ min taara
limana o de ko an ka jamana kɔnɔna la yan a jarala k'a fɔ ayiwa min ye baarakɛyɔrɔw ye kɛrɛnkɛrɛnyala Mali foroba cakɛyɔrɔ minnu bɛ yen nɔ olu caman bɛ se ka bila u ka minɛnw kɔnɔ cogo min na n'o ye statut ye polisiw de y'o laɲini kɛ o laɲini min kɛra nin ye ko sɔn kɛra o ma CNT maaw fɛ a jarala k'a fɔ an ka lakanabaa minnu filɛ nin ye n'o ye polisilakaw ye walasa u ka baara limana u ka se ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna la ani baara yɛrɛ kalan minnu bɛ kɛ u kunna u ka se ka don ba la ani fana n'u taara formation na limana ni formation banna o kɔfɛ u bɛ se ka nafa sɔrɔ o fana kɔfɛ cogo min na ani fana n'a ma ɲɛ ko i bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'o ye retraite ye ko dɔ fana farala o hakɛw kan maa minnu tun bɛ yen ni olu ka retraite tun bɛ da san 62 la o bɔr'o la ka taa kɛ san 65 ye minnu fana bɛ yen i n'a fɔ commissaire de police olu ka retraite tun b'a daminɛ o tun bɛ da san 59 la nka o bɔra san 59 la ka taa bila san 67 la san 62 la sake mana bɔ yen nɔ min ye officier de police ye olu fana ta bɔra san 58 na ka taa bila san 61 na ni yɛlɛmaniba ninnu o donna polisiw ka lahalaya kɔnɔna la ani fana min bɛ tali kɛ jɔyɔrɔba minnu bɛ yen n'i y'o kɛ i n'a fɔ subdivision de grade de major n'a ma ɲɛ k'i sera o fana ma ani ni a ma ɲɛ k'i fatura limanaw k'i to baara la i fatulen kɔfɛ ko min bɛ tali kɛ kalo saba sara o bɛ ta ka di i ma i fatulen kɔfɛ i ka denbaya ma o ye hakɛ min n'u taara ka di polisilakaw ma limanaw sariya filanan min taara CNT maaw fɛ kunungo o bɛ tali kɛ an ka joli min n'a bɛ di an ka jamana kɔnɔna la yan yɔrɔ i b'a sɔrɔ cakɛda dɔ bɛ yen n'o ye centre national de transfusion sanguine ye yɔrɔ joli de bɛ di yen nɔ joli minnu bɛ di maaw ma n'a bɛ falen limanaw a jalala k'a fɔ sariya dɔ de talen don ale ko siratigɛ la a bɛ san 30 bɔ sisan sariya in a yɛlɛma ma se ka don a la kunungo minisiri min bɛ yen n'ale bɛ an ka kɛnɛya ko kunna madame Jeminatu Sangare ale tun bɛ CNT maaw ɲɛma ka se ka o sariya in fana lafasa l'esor ka fɔ la sariya in fana nafa ye mun ye o ye k'a fɔ sariya kura ka ta walasa yɛlɛmani ka se ka don joli ko la an ka jamana kɔnɔna la yan n'a ma ɲɛ ko joli ye fɛn ye limanaw ale tɛ san walima a tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ a bɛ bɔ bunadamaden yɛrɛ de la ka don bunadamaden wɛrɛ la sariya kura ka ta ale kama walasa fanga ka don a la joli ko in a ka se ka don ba la a kana kɛ gɛlɛya ye min ye sariya sabanan ye limanaw u bɛ tali kɛ institut national de la santé publique o bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ kɛnɛyako la a jala k'a fɔ cakɛda dɔ bɛ yan n'o ye INSP cakɛda in yɔrɔ sariyakisɛ dɔ de taara k'ale bila sen kan o sariyakisɛ in ko a jala k'a fɔ ayiwa cakɛda caman de bɛ yen a bɛ minnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ INRSP agence nationale pour la sécurité sanitaire des aliments n'u kama ANSA ani Centre de recherche d'études et de documentation pour la survie d'enfants CREDOS ani INSP olu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ sariya kelen de tun tan bɛ olu bɛɛ lajɛlen kɛ cakɛdaba kelen nka sariya min n'o taara kunungo CNT maaw fɛ o b'a jira k'a fɔ u ka cakɛda ninnu bɔ ɲɔgɔn na sanko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ANSA agence nationale pour la sécurité sanitaire des aliments n'o y'an ka baloko olu sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔw ye o ka bila a damana o ka k'a damana cakɛda ye sabu fanga ka don a la walasa balo kɛnɛyako la fanga fana bɛ se ka don o la cogo min na walasa o bɔlen kɔ yen nɔ CNT maaw ye sariya naaninan mun ta limanaw k'u bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a fɔ ten kuma daminɛ na o ye baarakɛlaw ka koɲɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnyɛrɛ cakɛdaw la limanaw a jala k'a fɔ ni code de travail lajɛ ale article 35 o b'a an ka fɔ minnu bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛyew la ko ni taara chômage technique la limanaw hakɛ min b'i ye ka hakɛ di i ma ko kalo saba de kun tan b'o kama n'a sɔrɔ hakɛ bɛ d'i ma i b'a sɔrɔ a bɛ d'i ma o kalo saba de kɔnɔna la nka ko dɔ ka fara a kan o kun ye syndicat yɛrɛ ka laɲini ye i n'a fɔ ayiwa minisiri min bɛ yen n'ale de bɛ an ka baarako kunna madame Jawara Awa Paul Jalo ale de tun bɛ CNT maaw ɲɛma k'o sariya in lafasa a jala k'a fɔ CNT maaw kɔni sɔrɔ maa 100 ni maa 7 olu y'u bolo wuli maa fufalaki olu m'u bolo wuli k'a fɔ u tɛ sɔn a ma maa kelen de y'i yɛrɛ minɛ a ko siratigɛ la min ye projet laban ye sa
o b'a jira k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Yatela ye ko sariya dɔ tara ale fana ka yɛlɛmani minnu bolodalen don ka ɲɛsin Yatela ale sanubɔyɔrɔ ma a n'a bɛ se ka datugu cogo min na minisiri min bɛ yen n'o b'an ka dugu jukɔrɔ nafolo ni kuranko ni jiko kunna Lamini Seydou Traoré ale fana tun b'o kɛ ko kɛnɛ ka yen nɔ ka o sariya in lafasa maa 100 ni maa 2 ɲɔgɔnna olu fana y'u bolo wuli k'a fɔ u sɔnna o sariya in ma limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la n'an bɔra yen fasidi sɛbɛn bɛ yen n'o ye le soir de Bamako ye a kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko nin wagati in na a bɛ n'a fɔ ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Mali kunkanko kuma la sabu n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ CEDEAO kɛlen don ka ɲangi bɛ Mali kan a mɛnna kabi janvier kalo tile 9 san 2022 fo ka n'a bila bi la min ye Mali ye ale bɛ embargo kɔnɔna la a jala k'a fɔ dɔw ye ɲangi dɔw y'a kɛ ɲangi ye ko a ma bɛn wa dɔw yɛrɛ a bila minɛ kɔnɔ k'a fɔ ko sariya tɛ wa ko adamadenya yɛrɛ taabolo la maa tɛ nin ta ka ɲɛsin mɔgɔ ma n'o ye sanction illégale et illégitime o de la farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu n'o ye CEDEAO ye ani jɛrɛjɛkulu min fana bɛ yen n'o bɛ tali kɛ an ka nafolokow la UEMOA ninnu jɛkulu 2 de jɛra ka Mali senbɔ u ka ko bɛɛ lajɛlen la nafoloko jagoko siratigɛ la o ko min ma ko embargo a bɛ n'a fɔ ko in kɔni k'a bɛ a bɛ dangan dɔ la bi dangan min n'o kɛ n bɛ sababu ye ayiwa CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ sen ka ɲɔgɔn faamuya a ko la o de la k'u bɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye dɔ boloda mai kalo natɔ in tile 9 o kan ka kɛ Côte d'Ivoire jamana ka Abidjan faaba la a bɛna kɛ jɛrɛ dɔ de senfɛ n'u kama conférence des Nations Unies pour la biodiversité u kama COP 15 Jeune Afrique ale de ye o kuma fɔ le soir de Bamako ka fɔla halisa ko nin jɛrɛ min bɛna kɛ nin ye yani jɛrɛ in ka kɛ limanaw a ka kan maa minnu bɛ yen n'u ka hakilila tɛ kelen ye gɛrɛntɛ min bɛn bɛ Mali kan CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɔgɔn faamuya yani jɛrɛ dɔw cɛ k'a fɔ de u tɛ ka ɲɔgɔn faamuya u ka tila ka taa sigi ɲɔgɔn sɔsɔ la ye limanaw k'u bɛ ka siran o de ɲɛ u ka sɔrɔ ka u bɛ ka ɲɔgɔn ɲɛ bi walasa ka se ka kuma kɛrɛnkɛrɛnyala gɛrɛntɛ min bɛn Mali kan n'a kɛmɛ ka fiɲɛ tigɛ an ka jamana na bi ko n'o tɛ ko dɔ fana bɛ senna min bɛn tɛ a ko bɛɛ lajɛlen gɛlɛya ta bɛ ka bila Mali de kan i n'a fɔ Mali kelen dɔrɔn de ye foroba nabɔ ko n'o tɛ jamana wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ Laginɛ min ye Burkina Faso ye olu bɛɛ lajɛlen ye anw ta ɲɔgɔnna kɛ n'o ye fanga dafiri ye ko nka Guinée ta kɔni kɛn bɛ i n'a fɔ min ye dɔ fanga de bɛ yen nka n'a y'a ja cogo min na a b'a kɛ ten Laginɛ ta kɛn bɛ olu ye coup d'état kɛ nka ɲangima bɛ olu kan Burkina fana ta kɛmɛ min ye u y'olu kɔni senbɔ u ka jɛrɛw la nka k'a fɔ de ka datugu u ɲɛ pewu a sen tɛ an ka foyi la ko u ma kɛ ka ɲɛsin ni jamana 2 in ma nka Mali de ta kɛn b'a la limanaw gɛrɛntɛ sugu bɛɛ lajɛlen k'o ben Mali kan yɔrɔ an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ i n'a fɔ Senegal o jamanadenw caman wulila ka kuma nin ko la k'a fɔ ko fo ka nin gɛrɛntɛ ninnu wuli ka bɔ Mali kan limanaw jamana kuntigi kelen min bɛ yen n'o o CEDEAO kɔnɔna la o de wuli bɛ k'i jɔ Mali kungo la bi n'a ale yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye ciden caman bila ka taa a fɛ yen walasa ka se ka kuma fɛ ka se k'i da don Mali ni CEDEAO cɛ kuma la ne kan ye Faure Gnassingbé ma Faure Gnassingbé ale de ye Togo jamana kuntigi bi bi in na a jarala k'a fɔ yɛlɛmani dɔw fana bɛ yen o bɛna boloda UEMOA ale kɔnɔna la sabu ko UEMOA ɲɛmɔgɔba o tun ye Burkina jamana ɲɛmɔgɔ de ye Roch-Marc Christian Kabore janvier kalo tɛmɛnen ale ka fanga darakira ka bɔ yen ale ka fanga darakile a ka kan limanaw ma a ka bila a nɔ na o ka jira diɲɛman na a jarala k'a fɔ maa min bɛ yen ni o bɛ sɔn ka sugandi ka bila Roch-Marc Christian Kabore nɔ na o ye Benin jamana kuntigi ye n'o ye Patrice Talon ye limanaw a jarala k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi ko jamana kuntigi dɔw bɛ yen minnu bɛ yen hali sisan olu kɔni b'u kan kelen kan u tɛ fɛ fiyewu gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan ka wuli ka bɔ yen o dɔ ye Nigeria jamana kuntigi ye Mohamed Bazoum o dɔ ye Côte d'Ivoire jamana kuntigi ye Alassane Ouattara o dɔ ye Macky Sall ye limanaw ni jamana kuntigi 3 yɔrɔ Macky Sall yɛrɛ ale ye farafinna keleya tɔnba o ɲɛmɔgɔya bɛ ale de bolo bi a jarala k'a fɔ ninnu jamana kuntigi damadɔ min filɛ nin ye ninnu kɔni fɛla tɛ fiyewu n'i y'a ye embargo in bɛ a ye nin kundama sɔrɔ fo ka na se sisan ma ninnu de sen dan bɛ a kan biɲɛkala ɲinina limanaw o sen da o biɲɛkala ɲinina sen dan bɛ biɲɛkala kan o ye man di dɛ a jarala k'a fɔ UEMOA kɔni ale bɛna ɲɛmɔgɔ kura sɔrɔ n'o ye Patrice Talon ye a kɔni bɛ se ka kɛ limanaw ni ale nana UEMOA ɲɛmɔgɔya la min ye
for nyasimbe abisonga kuma Patrice Talon fe wala sa nyangi mimbe na fora ko ka wuli ka bo malika yoro UEMOA yɛrɛ ka sariya sunba n'o ye Cour de justice de l'UEMOA ye ale kun y'a ɲini ko ka nyangi wuli ka bɔ Mali ka sɔrɔ ko nasira ninnu na nka hali an filɛ yɔrɔ min na limanaw o sariya o ma bɔ a sira ma sariya sɔsɔ dan ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan limanaw kunnafoni filɛ dɛ le soir de Bamako de ye nin fɔ o mana bɔ yen l'indicateur du renouveau an bɛ don a kɔnɔna la limanaw l'indicateur ko min ye an baarakɛɲɔgɔn Basiriki Ture ye limanaw Basiriki Ture ka koɲɛ a taara ka fɔ dan a taara ka kuma yɛrɛ dan sabu Basiriki Ture min filɛ nin ye ni a fɔra k'a fɔ ale de sugandira ka bila a jɛw fɛ n'o ye kunnafonidilaw ye min ye haute autorité de la communication a jala k'a fɔ Basiriki Ture ko a ma bɔ makun kɔnɔna la a yɛrɛ bɔra ka kuma a ko maa min bɛ yen n'o bɛ ale ka nin ko in na n'o de kɛmɛ ka fereke don ale ka nin sugandili in na limanaw maa wɛrɛ tɛ ko premier ministre de don docteur Choguel Kokala Mayiga indicateur ka kuma don limanaw a ko Basiriki Ture ka ko a ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsin premier ministre ma docteur Choguel Kokala Mayiga ka sababu kɛ ko ayiwa kuma in kɔni cayara a munumununa ka munumunu fo ka na kɛ yɛrɛ tɔgɔ fɔ yira a ko la sabu Basiriki Ture ko n'i y'a ye ale ka ko ma se ka ta bala bi ko Mali premier ministre min bɛ yen bi n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye k'o de kɛmɛ ka i sen da a ko kan o de la min ye Basiriki Ture a welela kunnafonidi kɛnɛ dɔ ka renouveau FM la a ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli caman kɛ yen nɔ a y'a jira k'a fɔ Choguel min filɛ nin ye ko Choguel de bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko haute autorité de la communication a fɔra k'a fɔ olu kunnafonidila maa 3 de sugandira ka taa maa 2 tɔ olu jɛngɛra ni olu tali ye ale ta munna bali kɛra k'a fɔ ale ka sugandili sen bɛ ka da o kan Basiriki Ture y'a jira k'a fɔ ko kunnafonidila minnu ye ale sugandi u ma ale sugandi u kun fɛ u y'a dɔn de ko a na jɔyɔrɔ in ka kan baara min bɛna kalifa la a bɛ se k'a kɛ a ko nka ko bɔ nana kɛ mun kalama o ye k'a fɔ ko kabi bi tɛ limanaw a mɛnna Mali premier ministre n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ko b'ale kɔ ale yɛrɛ t'a dɔn kun min na a b'ale kɔ ko nka ale bɛna min fɔ o de ye k'a fɔ ayiwa a bɛna bɔ makun kɔnɔna la sabu ko kabi san 2014 a jarala k'a fɔ ko docteur Choguel Kokala Mayiga a na kɛ a furumuso dɔ bɛ yen o kun kan ka sugandi ka bila jɛkulu dɔ kɔnɔ n'u k'a ma ko CST o CST in dɛ ko premier ministre hakili la ko Basiriki Ture de bɛ o ko kɔfɛ k'a bɛ ka ale Choguel Kokala Mayiga furumuso bali ka taa o kɔnɔna la ko kabi o don fo ka n'a bila bi la ayiwa Mali premier ministre Choguel Kokala Mayiga ani Basiriki Ture u ma ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ Basiriki y'a jira k'a fɔ ko kura limanaw ko wa ko ale bɛ min fɔ jamanakuntigi ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye ko n'a ma farati ko Choguel Kokala Mayiga min filɛ nin ye a bolo premier ministre la ko n'a ma farati ko jamana coup d'état wɛrɛ n'o ye fanga dafiri ye ko ayiwa o farati fana bɛ yen dɛ Basiriki Ture ka kuma y'o ye ko wa hali 600,000 ɲɔgɔnna ko a na kɛ ko Choguel ko o tununa a nɔ na halisa k'a ma bɔ ka ɲɛfɔli kɛ ko sariya ti ka a nɔ minɛ o la Basiriki a dimi kojugu a ko ale kɔni bɛna i jɔyɔrɔ la sa kunnafonidi baara yɛrɛ ko a b'a bila pewu a b'i sen bɔ